Dɔw Dɔw bɛ yan ko Sɛki Magasa. Sɛki Magasa. K'ale bɔra a ye sanji 20 bɔ sisan. A ma segin so. A ma segin so. Ee, ko n bɛna wele sisan k'a bɛ segin so. Mɔrɔ dɔw tɛ. Han? Kɔni mɔrɔ dɔw Hali tɛ. aa ayi, ni mɔrɔ dɔw bɛ k'a dafi wa. Ne bɛ dalilu d'i ma, Sɛki Magasa. Ne bɛ dalilu d'i ma. N'a ka di ye, ne ka numéro filɛ TikTok k'a ta. Mais n b'a di diɲɛ bɛɛ ma. Maa min taara tunga fɛ n'a sera ka na. Sige. Dalilu fila don, kelen bɛ yen a tigi yɛrɛ bɛ se k'o kɛ, mais kelen bɛ yen fo mɔgɔ wɛrɛ de k'o kɛ k'e wele. I y'a faamu wa? Voilà, kelen bɛ yen ale tigi yɛrɛ bɛ se k'o kɛ, mais kelen bɛ yen fo mɔgɔ wɛrɛ k'o kɛ, e yɛrɛ somɔgɔ dɔw de b'o kɛ ka sɔrɔ k'e wele. Naam. A faamuna. I yɛrɛ bɛ jumɛn in kɛ? I yɛrɛ bɛ min kɛ suruku dugutigi, o de b'i lana. I bɛ bagan salen kolo ɲini, o kɔrɔ maa wɛrɛ bɛ se ka k'i place la dɛ, maa wɛrɛ bɛ se k'a kɛ, nka i yɛrɛ bɛ se k'o kɛ. I bagan salen san yɛrɛ ma kolo ɲini, n'i y'a kolo sɔrɔ, walayi Ismaël, han, walayi ɲɛ bɛ dɔw mɛnni na tunga fɛ, fɛn fila de b'a kɛ. Bɔ don n'i bɔra le 13, le 3, le 23, n'i bɛ cogo dɔn. I tɛ segin. N'i bɔra le 3, n'i ma segin san 3, i bɛ san 13 kɛ i ti na. N'i ma segin san 13, ni san 23 ma dafa, i ti don. Allahu akbar. I hakili to a la dɛ, mɔgɔ min bɔra kalo tile 3 a faso la k'a bɛ taa taama na san 3, n'a ma segin ka na o kuma, a bɛ san 13 kɛ k'a ti na. Na ni san 13 dafara, n'a ma se ka na o san 13 n'a kɔnɔ, a bɛ san 23 kɛ k'a ti na. Allahu akbar. O ye don ye. Naam. An k'o to yen. An ka bamanan laada la, u b'a fɔ a taara sa, o an t'a to a ka segin ka na ko dɔ kɛ. N'u taara i genge ngiliki bɔlɔ la, han, walima zira la, walima tomi na, walima walawalajɛ kan, hali n'i ye wari min sɔrɔ, n'i ko k'i bɛ na, ko dɔ bɛ don wari la, o wari bɛ tiɲɛ. Naam. Ɔ, fɛn min b'o bɔ yen, o de ye suruku dugutigi ye. I b'a sɛbɛn, i bɛ suruku dugutigi kala tulu la, i b'a fɔ to bisimila, suruku dugutigi, suruku jamanatigi, jikura faama, ne karisa kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala dun, fɛn kana ne dun, ni fɛn ma kira dun, fɛn kana ne dun, ne ko ala, ne ko a kira. I b'a kala tulu la siɲɛ 70 ka tulu in mun kolo kɔrɔ la, ka sɔrɔ ka kolo kɔrɔ in bila tasuma na k'a sisi k'a ban pewu. N'a sisira k'a ban, a mugu ta, i ka taa bɔ poubelle la. I bɛ na, i bɛ na, i bɛ na. Nka ni e ka mɔgɔ de bɛ yen sisan, o n'i ka mɔgɔ bɛ yen, i bɛ fɛ k'a wele ka na, i ka mɔgɔ taara tunga fɛ, Naam. n bɛna fɛn fɛn saba, fɛn naani, ale kelen b'o bɛɛ kɛ sur place. N'a ka di ye sini, a kɛ. Sige. Ne bɛ nin dalilu min ditɔ filɛ i ma, nin nin tɛ nin sa la walima nin kalo la nin na, a kɛ sini. O ye jumɛn ye? I bɛ dumuni kunna 7 de dilan, dumuni sumaminɛ 7, i bɛ 6, i bɛ dumuni k'o kɔnɔ, 7nan i b'o jala datugu, i bɛ t'i jɔ a kunna. Misaliya la, ale min y'a tɔgɔ fɔ sa, hali n'an m'a tɔgɔ fɔ, misali an ka exemple ta ni maa wɛrɛ ye, Isa taara tunga fɛ. Isa, misaliya la, a tununnen don. Yɔrɔ dɔw b'a fɔ a bɛnna tɔgɔ kɔgɔji la wa, a bɛ kaso la wa, maa t'a kibaruya dɔn, walima a yɔrɔ dɔnnen don nka a ti ka na, i bɛ fɛ a ka wele ka na. Naam. I bɛ t'i jɔ minɛ lankolon in kɔnɔ, i b'a fɔ Isa, Isa ba karisa, n'i b'a ba tɔgɔ dɔn, Isa ba karisa, o sinji de bɛ nin minɛ in kɔnɔ, a ka n'a nɔfɛ. I bɛ sɔrɔ ka denmisɛnninw wele sisan k'u kana sarakati dun. Denmisɛnninw de bɛna minɛn ninnu dayɛlɛ, e t'u dayɛlɛ dɛ, u bɛna bɛɛ dayɛlɛ, u bɛ taa kelen sɔrɔ, o b'a sɔrɔ fɛn t'o kɔnɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ i ka mɔgɔ bɛ kaso la, n'a bɛ san tan bɔ, ni maa t'a yɔrɔ dɔn, n'u y'a dayɛlɛ don min na, o don kaso mɔgɔw bɛ faveur d'a ma, i somɔgɔw wele. Ayatollah ko ten, a kɛ, n'i y'a kɛ nin bɛ kɛ. Allahu akbar. Ne bilahi, ne ye nin kɛ ka mɔgɔ hakɛ min na na ka bɔ tunga fɛ, ne t'a da dɔn ko mɔgɔw fɛ ko tunga ta bɛɛ ye farajɛla ta ye, o tɛ. Anw de ye farajɛla ni farafinna dɔ sisan, n'o tɛ minnu ye nin dalilu d'aw ma, olu tun tɛ dugu jan dɔn. Wallahi, siga t'a la, siga t'a I y'a faamu wa? Nin ye hakika ye, nin kɛ. Hali o don ko muso dɔ ye ne wele ka jaabi nin ma, a ko ayatollah, wallahi bilahi, i ye nin dalilu min di. Naam. A ko a o tɛ fɔ an ka farafinna yan nɔ, ça fait coup d'état kɛra jamana dɔw la, o kɛlen yɛrɛ u ka mɔgɔ dɔw tununa. Sige. Dɔw y'u ka miirila don, u falen don, dɔw ko aa, u y'u bila, dɔw y'u kɛ tan, dɔw datugulen d'u bolo. Muso ye ne ka nin dalilu in ta k'a kɛ dɔrɔn, cɛ, u ye mɔgɔ ninnu bila k'u ka taa b'u ka so. Allahu akbar. Mais bɛɛ kun fɛ k'u falen don. Ah. Karamɔgɔkɛ, nin ye dalilu ye, mais dumuni minɛ don. Sige. Ala k'an bɛɛ sɔrɔ a ma.